Togola TV bi yan animateur Ouattara Fousseni bi yan ni ma fili ni ma ɲinɛ ka bɔ Wangolo animateur Bapade bi yan ka bɔ Burukina a ka di ne ye Anw ka somaw ka fɛn dɔw faamuya an bɛ don min na i ko bi. Tumani dɔw la ni fiɲɛ taara fan min fɛ bɛɛ ka taa o fan fɛ. Bi ko bɛɛ kɛra internet ko ye. Fɔla bɛ fɔli la, somajɛ jɔlen don, jeliw bɛ dantigɛli la, nka farafinna ani farajɛla ka sigidaw lajɛ, ne de bɛ kɛ a sababu ye animatɛriw an ka baara kɛ ko sanfɛ. Nka anw bɛ taa su fɛ taa fɔli la nasɔngɔ tɛ sɔrɔ, kuma tɛ kɛ ya ma. O tuma n'a y'a sɔrɔ somaw ka Togola, a ka filmeli kɛ, a ka filmeli kɛ. Ni ne ye Jɛnfa Balo ye, a ma siran. Mais su la kun bɛ mɔgɔ de minɛ nin la. Donc Baki kana ɲinɛ a la dɛ. Ala. Naama. A jɛba le jɛba. E min ɲininka dakurunya kelen mɛ. Maa kɔntɔn talen kɔ ni fɛn ma k'i ye. Yabɛrɛ talen kɔ ni ko ma k'i la. Yabɛrɛ talen kɔ n'i y'a sɔrɔ n'i ye fɛn sɔrɔ ɲɛjugu ɲɛjugu b'a fɛ k'o lɔn dɛ. Jiriki ɲuman dun tɛ mɔgɔ kɛ sumane bugula ɲuman dun tɛ mɔgɔ kɛ fa sumane dɛ. Makɛwale bɛ mɔgɔ kɛ sumane. Keleya sumaya b'i ba bolo la jɛba. Ka denkɛnin bila ɲɔgɔn ɲɛ jɛ ba. Denkɛnin ka bila ɲɔgɔn i kɔ fa karamɔgɔ i ba. Mɔgɔ ba bɛ ko dama k'i la dunuya. Jɛba. Ne k'a sɔrɔ i ba y'a k'i ye a ma k'i la dunuya dɛ. Bari n'i ba y'a k'i la k'i bɛ bila mɔgɔ ɲɔgɔn kɔ fa. I bɛ fadenw gɛn i tɛ kun la. Nka n'i ba y'a k'i ye longolo e bɛ bila a fadenw ɲɛ cɛ n ko bɛ tɔɔrɔ dɛ. E kana an bɔ fila an fila fɔlen nɔ. Ka kan k'o yiri. Jɛbale tunu ka ɲɛ a kabako. An bɔ fila an fila fɔlen. Cɛ jɛba ni bilala mɔgɔ ɲɔgɔn ɲɛ fa diɲɛ ni waati wajibi le e bɛ sen ka mɛn i kɔ koyi. O kɔni ye wajibi ye dɛ. Jɛba. Tile ka in na cɛ. Ma fɛ k'i ɲininka ka jaabi dakurunya kelen n'i y'a sɔrɔ n'i ye boli ye ko bila ye e dɔ bɔ ne kɔnɔ ɲɛna cɛ min bɛ bɔ fadenw ɲɛna sini. Cɛ wele ni nerikɛ i bɛ taa min ye. Ko jeliw tɛ yan. O jeliw bɛ yan wa? Ni jeliw tɛ ne b'o pilasi ta. Ni jeliw tɛ an ka jeliw tɛ an bɛ numuw ka kɛnɛ kan. Ani jeliw tɛ an bɛ jeliw ka kɛnɛ kan. An bɛ numuw ka kɛnɛ kan. An bɛ numuw ka kɛnɛ kan. O an bɛ kɛnɛ min kan nin ye. O an bɛ kɛnɛ min kan. Ne yɛrɛ jɔ ni n maloyara. Ale Cɛfa Balo jɔra ale yɛrɛ maloyara. Min ye ne fa ye. Min y'ale fa ye. Yaya Balo. Yaya Balo. Ani Daɲɔgɔn. Ani Daɲɔgɔn. Ani Sokoran Danbɛlɛ. Ani Sokoran Danbɛlɛ. Ani kalanden ɲɔgɔn. Ani kalanden ɲɔgɔn. Ani dunan min bɔra Burukina ka na. Ale ni dunan min bɔra Burukina. Min bɔra fan o fan. Min bɔra Korhogo fan bɛɛ. Ka foli b'u bɛɛ ye. Ani Togola TV ale ka foli b'o bɛɛ ye. Ka foli b'u bɛɛ ye. Ani alimatɛ Banfaden. Voilà ko jurufɔ ye juru fɔ. Gɔnifɔ ye gɔni fɔ. K'a diyara n ye. O bɛn n'i dakan ma a diyara ale ye. Ko surɔ. Ko sura. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Baro le diyara. Baro le diyara. O kosɔn sira ma sɔrɔ. Ale tun bɛ kɔnɔnkɔrɔ ale tun bɛ mɔgɔden minɛ na su la. Mɔgɔden ma mɛ ne nana su 3 heures. Ale nana 3 heures o y'a sɔrɔ an ni kɔmɔw bɛ ɲɔgɔn na. Den sɔgɔ den sɔgɔ o ye somacɛ na yɛrɛ. Ɛ n'o somacɛ bɛ na su dugukila fɛ. O somacɛ kan ka na su dugukila ma. Parce que ale ni subagaw tun bɛ ɲɔgɔn na. A bɔn n'a sɔrɔ gɔnifɔ bolila o. Ale nana sɔrɔ gɔnifɔ taara. Dɔ tɔmɔni bɛ yan. Ɛɛ o 50,000 bɛ yan. E dɔgɔnin bɛ 50,000. A bɛ faamu i da bɔ a la. Ɛɛ mun bɔra Abidjan. O min bɔra Abidjan Togola TV. Ko k'a filmé ka ɲɛ. Ko ka bɔ Abidjan ka na. O yanni Abidjan ka jan. A ka jan fɔlɔ bolo ma. O n'i y'a sera ka bɔ Abidjan ka na o kanu dɔ de y'o kɛ. N ye 2000 d'u ma k'u k'o kɛ u ka pasi. O tubabu bɛ wari min wele te ta wari deburu laban ale y'o d'a ma a k'o kɛ a ka pase ale de ye Jɛnfa Balo ye ɲininka jugu tigi ale ni kɔmɔ tigi. Mɛ n ka juru b'a la dɛ ganifɛrɛ ma. O 2000 wɛrɛ bɛ yan tugun min ye wariden kakɔrɔ ye o k'o di Baki ma parce que ale ye gɔnifɔ kakɔrɔ ye. O an bɛ cɛkɔrɔbaw ka kɛnɛ kan n'Ala sɔnna ale bɛ Baki jansa ganifɛrɛ ma na a k'o di ne n'o y'i ci di ye. E cɛ. E jɛba kɔrɔ fɔlen ma ne b'o e jɛba. An jɛba kɔrɔ fɔlen bɛ ne la ka yasira lɔlen fila i bolo. Ne b'o e jɛba. An jɛba kɔrɔ fɔlen bɛ ne bolo. An ye wa janjo na jɛ n terikɛ.